fe na mina kalo minu ke obu makamodo an ruba do ka ko sai yake alai jo minu kiran ka tinga ka ni bi da dolu ka barula ya fadili ala daga ya fadili uke yake alai jo buya ni ye abuya ina fa ya kuma da yana cikin tabaraka Allah ya alai tare da o ma an mu buya da ka fa alai buya alaka jo da fewndo alaka jo kere londo na ko hasan bin sabiti ay mi bo alaka rabbi sallallahu alaihi wasallam abu muhammadul basharul lakal bashar abu sayyidina muhammadu ko fargolo tigido ani fargolo tigi to man mai rana ka ko mauti ki mu hote kile bal ya ku tasu bin al hajar woni bi ala kira jatimne aw tawcela amna ko ya kutu be ba ko yi jabab la farakuru cela ala kira ni awon be ruka janno kuma ani utekile ani utekile ina ko alikar wallahi na azi kun yi alimi ga baro bi ba ka da doni ko aka ani mi me aka kalandin ani awulu biun da ko dodo ko akara wala kan wake ago ahuna na ahu mu gora o ko fe ago jodo bi mo hote ala yu blaka na mo ho blani de kam jodo bi mo hote ban chela na adama di hote ala yu blaka na mo ho blani de kam kuma ni shaka na ka che bado di ala yu mi so ka kire kire kan wala sana ere ambi doni min do ala tuba kadiru ala barkala atara kala fe faruku dugure fe jura atara kala fe o ala taro waga sambina ni so abe kalana sambina ni kalana abe kalana na karo wala sana ala ka soni to ni kire li pe ala e akire ni minui o doye karo wala sana ka bashi santan gile afa ci kaloti atike lafi bina shi santan kabi karan wallahi ala kan wa shi santan gile ayo laido ta abai ka baka shire afa ci kelati atike kaloti o kalo o muso musalaha kalo o muso musalaha ala tan wa atara kala ke ni ce bai fe shagala kan babadu wa min ni karan wallahi kana kanuna habi na wurdi mine farugo dugure fe jura farugo dugure ko aba Allah san wasi on tay inda dugura amena ne kadiriya don wa ne suka kadiriya ba ka kadiriya mina karamo ko fe karamo ko ma ko olu tay inda dugura amena kwa ni ma to duguluka ay ni ma be minu mulu na ma ce solo ala yo kanuni noro mi be nyoro tay ka wurdi mi farugo dugure ni wa Allah san wasi ko kuma karamo dokonu nga jatimine na o baro ni alasan wo ke goray na ma furuge ati furuge aka nyina ma ko na fiyo o jatimine dugu mi bala banjena mi me ala na ko no gora karamo ko fe ka karamo furuge ati furuge o kuma karamo ka ba di musu dama awu karamo ka ma ko alasan wo ke ay libina ne ke khalwala abeka ala ya fadili de minu mina bo alila mina ala sulo ni ke ala ya libina ay tambina ndi ke kalana libina ni ke kalwala mo ko minu mina bo alila nu mina ala sulo ni ke ala ya o ma ala sanu wati o ko fe asoti yara ala barkala wamina ni ala ya kire ni shakala kan noro yi na ba fa ta wurudi mine atara kile mu kanke kurayala kaji daga di shagala ka di mayama aba ka wurudi mine ga asrane mi o kile mu kanke usrana ma ta wurudi ni an garmo shagana ma ta wurudi ni an garmo shagana ako tamanyo ma ako ani ta ko sawala nana na tuna wurudi ni o kele shagana mi ala ka jonyi ala kira ko fe wino no ti ala kira ko Ahmadu Fagiri ko shagana ma ani shagana bangini ce abi ka tidai ko wati mi ani shagana bangini ce fa sambidu ai shagana tanu ani kaba ko ya kaba ko dai shaka malla ago ni kitabu ce mazhabu ce akwai kana ga kuzunu bayani da ni shagana yake ni kitabu betununa ni mazhabu betununa ikana ka kuzunu bayani ni be ni shagana yake amar so giru ayi tanu jamo ko an karamo shagana atanuna ago
o te ko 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 so wala kira rati du shana sanani be wati be ala kira ti du wala ti shana do mo yudo abi amma mi tena ma ka shana ni mo bokolo ammo ke sanu mai anabi baroke ababla sa kuma ala sanu wati annana kabina urdi mine asirana kuma karamwa shana ya do ga fa na ku urdi mine ni karamwa shana ye ani atamanyo evite ayu evite ka taisi ka ji ayra tere barka mai tayuli ka dai ala san wabe mu daga ka di atamanyo tai mine ko ayi tamanyo ni na ko to ko o ya ko ko ale urudi ni shana ya shati kala ye asoro ka urudi di amma adili ala san wabe ma ako etoko ako ala hasan wabe shana ko on bi mi ni o de ni chana ni fo ko manga akere ba fo man fadi Chicago ko yoro me bora kana ay ni fo kram ko on mi ni o de ni ale on ya be di ema sana ba di re ta saha ale on ya be di ema le on ya be di ema nga amaga mu ga do shana ma ga mu ga da mu ida shana ko wa da barga bana ale on ya be di ema edi on ya on di angara mo shana ni bo ala tan wo gari o ma ala tan wo gari aka mu ga damu ya shana ma di me mi ye mu ga damu ya di ama o ko ko ka ko ye mineta o ye ashafi olu tugra kala be ko o kama olu tara alkaba hiji maka nani alkaba ke ala tan wo gari ka bulo ko alkaba na ka yo hadisi na alkaba la ka yoro to ba ma nyo ngo borola amba ji ala fe ma shiti an lameni kenenga ka soro ma nyimo kan fila Cheikh Abdul Qadir Jilani ay kuma dofo o ka giri ko sala ako wali to wida alkaba zura alkaba bin ali zura ba Qadir Jilani Cheikh Abdul Qadir Jilani ako wali to ta alkaba zura alkaba bin ali zura kuma karamafili uyanyinika no ibashiri susu akoro umma nyuma bi pa bata maka ko yela jedo ako ko jedo ko ma nyuma dem teni ko ni ma nyuma ko ba ya ka noro fanga mabuya e bi fanga ta ba bi se ta dro bi se ni ngal bo ayu jabi ko ka tu na ta alaka dire ko lihi bi mo ko mo nya ko hakili da majira la wa fa ta yi da do alkaba ya suyi ala da ya buya alkaba ya rafa nan bi ala ka jodo buya sai kuma lamini da go fa yana ba ko hijibla woni ne do lu sufu fe hijibla ka ba tun mabani an ka ba su tadani bi baruka ka ba tun mabani o de alkaba mi maka o de alkaba mi jole ni ka ba su tadani alkaba mi su ya idaba masala o hiji fla de yini yedo ala jon o ko ni mami tara alkaba zura alkaba min joledu ala bi kere ni aka juru ya fai ina alkaba mi isure imala ni zura ala era de e barka nyoy o ala tan wafi akaramo e mami fo o semendia afa ala tan wafi olu tura a kala fe no fe o de kama olu gora no ala hiji maka ngani ala tabake ala hasan wa ga blo kono abi temala ta yoro kuma ala hasan wa ka ba ku jondo shaka naga cheuchela cheba kire lindu shaka naga chebe abe cheba wi ya watini ga rusul badalla badahu ala bad nichi ala yi bo ku so ne nyo jogomi wali ufana ku be nyo nyati wala nichi ala tan wa ala ka soni fona ani kira ka soni fona ani akaramo shaka naga soni fona ala ya ala sanu wa bil najashu ana ala kira bi baroka ay sambina ni ke wala sambina ni ana ala kira bi baroka joshu ala sanu wa ani ala kira bi baroka ya ala sanu wa karamo yere a so femina no yi fen ka ba kuma yi o yere so lika gela on febi an ramo shaka na ako ale ya ni ala fe ala sanu wa ni yayi inyena ni ma ale shaka na ni aka kala no njuri ya ko fe ale ya ni ala ka ala ki juru ya ba ala ko aso ni karamo wallahi sana
asoro ima ale shagana juguya ni a kɔfɛ ni ma ale shagana juguya ma ka kalandenw juguya I ye jurumu fɛn o fɛn kɛ ala y'a yafa ala ye nin bonya ba in kɛ ala ta ni waati ala y'i siri la o ta kun ye ni araka fila seli a kɔfɛ waati ni araka fila seli a kɔfɛ I ba shagana n'a ka kalandenw juguya an karamɔgɔ shagana ko ale y'a ɲini ala fɛ ala k'i jurumu yafa daba ma ka fa sɔrɔ o ma kabako ala ka jɔn ɲuman ninnu yɛrɛ ɲininaw don karamɔgɔ lasana ka makama o de ye n'i y'a ye ɲɛ na ala b'i jurumu yafa nka o ni a ta bɛɛ ala ye sere la a fɔra ko ni ala ka fila seli o kɔfɛ alasana wa y'a ka minɛnw siri a n'a ka kalandenw ka taa Côte d'Ivoire a ye wari saako kelen min kɛ a kɛra nin de kɔsɔn walasa a bɛ taa ala ka fila seli ala ye sere la kɔfɛ a kɛra Mali kunkolotigɛ ye sa ko seli furancɛri la a ye shagana kalandenw ta la o ka hakɛ ye karamɔgɔ lasana ka fɛn minnu ma ka kɛsu kɔnɔ faamaw y'a miiri jugu ye olu yɛrɛ hakili la k'a fɔ fɛn minnu bɛ kɛsu kɔnɔ k'a bɛ kunkolotigɛla la o y'a dayɛlɛ ma sɔrɔ te mina baranda ala kana wa kɛ kuma kun ala sɔrɔ kama a taara ala ye sirila nɔfɛ a ka pase bɔ yana a bɛ wuli yɛrɛ mobili kun banna ka wuli ni a ye mobili ka bana ka wuli ni a ye a ko an karamɔgɔ shagana aw ma wuli diɲɛ ɲini kama dɛ a ma wuli diɲɛ ɲini a ye nin bɔ mobili ka sɔrɔ ka wuli a ye min mɛn karamɔgɔ lasana ka foto min bɛ mɔgɔ bolo carte d'identité photo don a carte d'identité photo sɔrɔla nin de fɛ a b'a fɛ ka taa ala ka jurumu yafa ɲini ala ka jɔnkɛ fɛ ala ye dirira k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ni ɲɛ dara ale ka ala b'i jurumu yafa a fɔra kɔni k'a fɔ n'i ye joko fila karamɔgɔ y'a fɔ n'i ye joko fila seli nin kɔfɛ ala bɛ jurumu yafa o ko a déplacera o kɔsɔn ala y'a kɛ a sera layi dirira fɛ yen kabako de bɛna dɔ bɔ dɛ layi dirira b'a dɔn k'a fɔ n'i y'ale ye ɲɛ na jurumu b'i yafa ale ka laɲini ye layi dirira ka se ale kɔfɛ layi dirira d'a kan ale ka bɔ a ɲɛ kɔrɔ jɔn de bɛ kɛ alimami o ko tora ɲɔgɔn sama na ala dirira ko ayi karamɔgɔ lasana de bi jɔ sabu karamɔgɔ lasana ye yeli bi nafa min ɲɛ ale ye karamɔgɔ lasana fana nafa ye a ka ala ka bila de den de ma ale kɔfɛ a ma ɲa ala ye k'o da cogo min bi kɛ ten ala ye dirira bila la ɲɛfɛ u ye farata seli a kɔfɛ a tilalen u ye farata min seli araka naani don a ko ala sanu wa ko fila fara min na ko ni maa min ye naani sɔrɔ o la ala sanu wa ka kɔrɔbari ta ko min bɛ a la o de ye nin a bɛ mɔgɔ lamɛnba ani filɛliba a b'i kamana guwa dɔɔni k'a fɔ i ye ala ka jɔn dɔ ye dɔrɔn ala k'i jurumu yafa ala ka jɔnba ninnu an ti taamasiyɛn jira i la ni o ye n'i m'a faamu ala ka dafɛn dɔ bɛ yen a bɛ balo ni a dafɛn ɲɔgɔn filɛli de ye o dafɛnw bɛ ala bolo u b'a fɔ fɛn mɔ sira kɔ ma dɔw b'a fɔ korokara a fitinin ma ni a bangena yanni a ka se dumuni kɛ ye ala ka latigɛ la a b'a jɔ de k'a ɲɛw turu ba la yanni a yɛrɛ ka se dumuni kɛ a bɛ balo n'o de yanni a ka se dumuni kɛ o kuma o ye daaba de ye o ye nafa sɔrɔ ni filɛli ye ala ka jɔn ɲuman ninnu u nafa a ti dɔn ka kasɛrɛtigi b'o de fɔ an ɲɛna an karamɔgɔ shagana kan wallahu lal mawahibu yana shehu mutajiban anil uyuni wala yura lahu al khabar ko ni ala ka sɔnniw tɛ ala kun bɛ an karamɔgɔ shagana hijabu amma ka bɔ ɲɛw ma a da kibaru yɛrɛ bɛ f'i ye nka ala y'a hinɛ kɔsɔn a n'a ka magari a ye a shagana di an ma walasa an k'a dɔn a y'a kɛ tarika diba ye o shagana ala ka shiri de don a ka dugukolo shahidullahi fi ardi o baara wɛrɛ bɛ ale la maa ɲumanya kɔnɔ min tɛ tarika in dili mɛ walasa anw ka nafa sɔrɔ ni karamɔgɔ shagana ye Shehu Tani ye a ka kalanden de bila n'o ye Shehu Tahiru Buteyiba ye a ka karamɔgɔ shagana ɲini a ka wurudi di a ma cɛba min ni a bɛna waati laban na a kana kɛ fɛn dogolen ten mɔgɔw k'a nafa bɔ o ma Shehu Tani ye wurudi a ka kalanden ma a k'a ɲini tarika an karamɔgɔ shagana fɔlɔ ma se ni a ye farafinna yan mɔgɔ fila de sera ni tarika ye farafinna yan ka fɔ an karamɔgɔ shagana ye kelen ye Murutanika ye o ko mɔgɔ Muhamadu Hadisi ale taara hiji la ala barika la a nana karamɔgɔ Shehu Tani Zura Shehu Tani ye wurudi di a ma ka tila k'a kɛ mukadamu ye nka taa wurudi in kɛ kana fɔ maa si k'i ye mukadamu ye ni ko bangedon sera a bɛna a yɛrɛ bange o la hafizi ye o kɛ a ye karamɔgɔ kuma lamɛn a nana a yɛrɛ b'a ka lazimu kɛ
fasi ga don alama akwai wurani sama mi maka fasi igorani fita mi ga hijiro la ya sama do dia aduna fara da zamzam gido kana do di ko kote o ma ya da sla shin jani kuma mi fo ta wuru dinga na ban wati sira ira bayira bangi ban wati sira o ani ka ko bangna ni shi bu chani ka ce bodo mi nanani kare kai au kayarna o ma ce ba fulana al mujahid al akbar Allah ya shi ma sa ali shi bu chani ka ce bodo wali kangarando ala barkala ali tara hijila shi bu chani ka ce bodo ko muhammadu ghali ya kuma madina ka wurdi di ama ka ala kira baka ashire ka fa wurdi di ama kuma alin dana ni tarikai ka kala ka do islame an ka malila ni ala shi worka ko jatimine ka ba ko ba ko sebe la min ngai la memba ani kudo mbam waliyu de udomo ko وكلامهم إذا دهاك يا بليد فقل كما قال زكي عبد الودود كلام أولياء إله ليس أفهم لأنني أنا وهم وليوك كما نيما فهم يني كسلان كما نيما فهم وكي ولي نيما فهم هو إيه حكي كماري نوك كما يمو دادي إما حكي كما هو حكي دماء يميفو كما كده أفو على وليوك كما نتي أفهم سوى أنك وليو دي ني ante kile kuma an karamo ba fa yana ko nyame nduri ka daja ma ngabla ni nyame ka ja ni nyame sabu nyame sin da yoro nduri bituno ala ala shi mortal cebadu ala ka wali bile do shi tani ka cebadu o kuma hala da oma ku don ba kan ga ku o ma ni ba ka ko bi famu adoka ko wali ya barawo ala shi mortal ala ya tani ku do ma ala ya kamiya ala ya buya kuma ma mi nana ni tare ka yo ko fe o ya ngara ma shaka na na alama wuli ka ta wuri ni de kana mo ga yare de kala ne unci amma wuri amma so irbe no ko shaka na tanukala sai yala shi mutane da ma aka kidenci amma wa ala barka la shi mutane ya aka kiden bacci amma kidai mai ale ya nyini aka nyini ma barka mana amma mai o ma le ka dama be maminga o tura no fe kosa no ye sheikh Sidi Muhammad Lakhdari sheikh Lakhdari ay dana bi odima abole ko dozo yala ka fe na wa shana yini biona aka na ko indi ala ay san jamo nga shana yini abna shana ay domi ya sura be nyoro ay urudi ni shana ma sama shehu da bangine ko fe aba ka yini fe yini o urudi ni shana ma la tala kala ne ne bi da garan wani da ba yace ya ce ba blami ko tsala wali kangaran do me wula ka karam gode segere karam gode ka soni pe di kuma nga an garam ko shagana a karam gode ayi kana wurdi di ama ko ba shehu jani kam magoduna ani aka kala ne no shehu tahiru butai ba ko magoduna ani shehu Sidi Muhammad Lakhdari kam magoduna o de ye urudi ta an karamo shagana ma yoro nyini ba yare ala yake mi urudi da ma kaburu be yoro so da ni sanna ko na abarkala urudi da shagana ma akira ka bakui mo ho giri da ka so karamo ko yaro bulu ma giri aka tugo mi no ye Sheikh Lakhdari o giri na shagana ta ka ma shagana to ra urudi ma mi ya jabi ulun na kan wallahi sana o ce badoi o kar wala sana ngele ka shagana jabi ulutu kala nan tafi ni da an fi waho aiwa utu ko fle wele wala la min de kala shagana ka wele ni ulutu to wala la metu kuma jagawru be ala tan wahi hawli akaram ko e an karam wa shagana di ga shagana e wurudi dama maka mo kadame kuma ma do mo kadame shagana ma shagana maka mo kadame shagana bala e wurudi di ama akabo mo ko o kabo ko ulu fara chaman be an wala kashfu ma nyimon tanu nado ni yake ala yasen ko to ma nyimon ga kashfu ga ala yasen ko nga al kashfu ina ada yake makama dila kashfu ye waliyu ga ma yimadu mana
ana dade kabako yi ani ka kabako ke ma ni on ci kabako yo la abo ala so jo shitana bi faraka fa bi kabako ke mo gonya to shitana rawi wahayu ke anniwi no wahayu ni nana ala kira ka message sirafe o de wahayu hera mai o de waliyu ga soni o bi to kabako ke ni o de ala sanu wa ke aka kabako an ce ko baro fa ko ba ha kabako an ce ka baro fa ka ba ala sanu wa ke shagana ga kalanin dok mi ala ya jarabi nga hera ko nyana ga hera ko ire nyana bolo be de ko ni kara wala sana ko ya ale jabi ga fa ale la dira ko no wuru di ko re ga ale celebrate fiyo aha ale celebrate fiyo o ma apa tirke ma ko ga ta kara ko be ci la ayin ne fatir ke na aywa kan tirke tara yo tirke to ko Muhammad aywa akara ale siwa kara wala sana ma ale ba ga nyinga limi ga nyinga ande amalera karamwo yinga o ma karamwo yi shaka naga ce bodi kudo mawdu ababa ga fani na kuyeni akan yingali ku na kuya yingali re amala lelo o ma ay jabi teme atamanya na nuyo Muhammadu o jabi teme tamanya na nuyo Muhammadu kasuro yingali re make folo ago Muhammadu shaka naga kala nimbe fa shaka na Muhammadu shaka naga kala nimbe fa shaka na Muhammadu shaka naga kala nimbe fa shaka na Muhammadu kala mo ga nyamade ko ye mami masoro furu kono na ala jo ga nyamade bulo bede o ye shebu te mami nai karamgoti mami na mo go mi glo ala ka wali yula o de bulo bede ala ka jo nga mami masoro furu kono chere ti ko de bulo bede fi ni so ni mai shebu tani ba fa yana yoro la ko diine balimaya o semendiya le do ka ko bo balimaya diine sirafe muna ala karamo sanimanu ni shebu chani ala mo shagana ni bolo be de tubura kula o bi so ko ga faya garanti o bi ke o ye faye o ko ye jigiya o kuma o de ka kara wala sana ya jabi o shagana ga karande be faye shagana ala ko ti qur'ana kono kiyama jodo damete ani nyoje damete ala kala ko sallallahu alaihi wasallam ko kiyama jodo dambe be bitike sabu be bitike fana kala ale kala ko wi ala kala dambe ko kar ka bora kar sala ko bitike kiyama jodo o ma ni wi fay kar tay o bo bali mayadi bo fayade ni kiyama ni dara bo ko ka ba o yo faya bani kiyama jodo fay joni ni ika sheku olude fawye I damele do kata sheku mima o de ifaye o de la me ala jodo ko kuma na ko ma labato ko sa labato ka tubi jo nyon dola ka labato to ba an labato garanti de ama garanti labato garanti de e bi shuke bi selike bi hijike don ba bebe na ka shati da fale ko fe e bi tafwidu de ba bi shika ta alama na e ala jaba ne na ya ja ta fa na ka ne na ni ye ala ga jonna do kan ka tubu ala ka bunya ala kira ko almaru ma man ahabba ke be ka farama ka do be ka farama ka yi mo go be am mo le be ala ga jonna kalma nu ka fa an ga olu kan ku ko do ana kiyama ai ala yu be yoma imam shafi da kuma ni miri lo la dara abu hubbuhum sahadatun imam shafi don ba da mu shahidu mazhabati abu ala ga jonna kanu kuna yaro ko bu duho mu shakawa ko ne ne kuna wuye ko ma emi nglo ne do ka do ni na ita flali ke wa ni hakli ka flali imam shafi na ka don bai mazhabati mu shahidu do mu shahidu ya ka soro du golo ko ka don boy su so like ala la famba tara mi be ko du golo ma ka to do mu shahidu dobe na joni do ambe mu qallidu di ambe glo ne do mu shahidu ni albay maliki kuta ala kira ka hadithan qurala amba ngulo ana albay maliki kuta qur'an ayan qurala amba ngulo kula imam shafi kuta ala kira ka hadithan qurala ambe glo mbawdi o ma ngulo ne do ala ka joni nona hakli fi ne ni ki glo de fa do glo ne do fa do ni ci wa ngulo ni wera tabarikala o semendiya me o ce kan ka teme taka sabo yana glo yoro o ye shudo ka bo shudo la ka da shudo la ngulo ne do ce ba minuna ala ka la tiga la ala ka fon sira o lu rubi ala kira ye u bi ala kira nyininga o ma nyuma mu
Sheikh Abdul Aziz ibn Mas'ud Dabagi ale ya jomba kama kuma do amakala fiyo amakala nani huwa kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama wala ba fiye na ko kiba ko do kala gra ko wati do ni ya fa ba ki jamne kiba ngalo ala kala ni kuma mu fono yake ni ko yake ale ra makala de aba ko yin yana ko ala kira ka kuma ni ba mi wace ala kira ko bangara mo ala kira ka kuma ce na ngalo de do ko wace godi ko wojo na godi abo ni kuma ko ka fa ala kira ya fa ka ba ni asura ya fa loro de wi da ko na ma fa shi de wi da ko don ale bo loro no shi de o ma ni ba ngalo da ci ba bai na ba ko ki dam o ma ala ka joji ma nunu ni gulo ne do ulula o garanti kam donc maminu be gulo ko kontrola ko ma mo do to ka am se me do maminu be gulo ko kontrola uru gulo ne do usone do gulo ni ma ko na ngo gulo ko de dala sabu ko ki gulo ka ala bato de la i ka ni gulo ijon wala la iga su iga seli iga hiji iga bayu bangba la bato iji gulo olula iga tawasulu ke ni olu ye ika ni gulo ijon wala la ijon wala la ala do wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna ne ba ka ko kaya ala de anda ala mi bara o ma ami bara mi ye o joy o ma e ba ka ba jono da ke gulo jo wala la ala barkala ni je ba nunu na yo ka gulo na soro saada tu dare ni do je ko na jabi soro ni ai la hara ko na jabi soro ni ai ko baro ere keli ala do mo ye mu go o ka o usulu hadith as-salihin wa sammihim babi zikrihum tatanazzalu barakat ko ma yi mo baro ibada da nyonga adara nyonga iku to ko wele nimma nyuno ngusmane ala ka barka bi kino ka ala ka barka bi o kadi ala ya katima ngo basura ala ka katima e garan wala sana a ko ka ba ma mi tenama ashi do ko ma tantan ke lebi fatin ga loti ke a dikile garan wala sana ala na ga yeda tufe fu ma da me ka tafi to yam a ku ku da nyere yele tiyo o ku ku ni ako ni mami ni inegira ci of len ko muso fen na ni ko ni ma so ma chawla ya ma da muso ni ala tan wati aka kaba ko la aro do njugo tegele ala ga njiru ya fa yodo bi mi ye kwenge ay alla kala ni yena o de alla kala ale kuma kala ni ala karam wobu ala so de ala so sen tibe dale ala so ina karam wode ya wele ko na mi ci karam wala an dogole akubali asana ka karam wa ci la karam wala ako ale do rabulo ko na do ko karam wala sana ko o ma ay ji ko ka duna nyama don ya taji bai ka abi ma fari lafiya ha Allah ta nawa ke ni Allah ta nawa ke yaro melekeo obi ala ka jon khadimu ya so ni ye ma ni mo nga iri nyoyo ro laje melekeo bi ta sida do da ka mo khadimu ya ko tidia kar wala ta do ka to bo mu ka damu do shana khalifa ka to ka bulo ko kunu na rasmi awata ma yomo har sabone fejwe ko funu de le melekal mawduda ana nasara sa fabna ta'dani min la ha funu bunu te mto melekal mawduda nani sara ila qala ta min hadite me minti duru ka shuka shika wara shana khalifa ko do fatura ya sara ta do yoro atide kai atamanyo afoma awka ta iba fatura imu jingina sasa de uma ninjo imanu ni na tikile ni awa amani ulukenye ye nege daire ni shekana ka chebakile mi ni asoni bedo yini oma okara mo shana be tugodi ni shekana ka chedo ni kalandendo de okara mo yere akara mo be tugodi o ma mi fo manimo alaka gindo abiye furugo de do wango sikara furugo ala era ka gindo abiye furugo de ami ala tanu ka ala barkada ala mi anke manimo ndo baye ka kila ka anke ukanu baye ka kila ka anke ulabato baye oye ala era ka mo godo na do yo saboda fe ka cha tabarikala la me era mancha sabe fara chela mami zo de do manimo kuma
o ma man ca ka sɔrɔ maa ɲuman ko dogolen tɛ kuranɛ kɔnɔ ayi a baro bɔra fan bɛɛ k'a fɔ dɔnni dɔ don a dɔnni yɛrɛ datugulen don a b'a tigiw kɔni na n'ala ma fɔni sira mɔgɔ min hali ni kira i t'a dɔn i n'i ka kiraya n'i ye Musa ni Hadiru ka taama lajɛ o ye taamasiyɛnba ye k'a jira anw na k'a fɔ dɔnni dɔ de bɛ maa ɲumanw na dɔnni min dogolen don kusamandiyala la Hadiru ti Musa bɔ nka ala ka damasɔnni don ala y'o di Hadiru ma a ma min di Musa ma o de kama o ka taama kɔnɔ a ko innaka lan tastati'a ma'i sabra i tɛ ka sabali ka fara kan masa Musa ale ye sariatigi de Hadiru tun ye ala ka maa ɲuman don dɔnni dogolen min bɛ na olu ma Jibirila ti jigin kɔ k'a b'u ye nka n'u kɔni don o de fana don o tuma o dɔnni n'ala y'a di jɔn min ma ka anw fana kɛ olu don b'a ye o ye ala ka hinɛ de ye sabu an dalen don ala k'a fɔ dɔnni dɔ don a tɛ anw kɔni na nka a bɛ cɛ minnu na ala y'u sɔn a la ka tila k'u kusamandiya an ye o tuma an bɛ ala tanu ala min y'an kɛrɛnkɛrɛn k'an bonya k'an sugandi k'an ka maa ɲumanw kanu b'a ye fadhalika min taqwal qulubi ni maa min ye wa man yu'azzim sha'air Allah ni maa min ala ka tamasiyɛnw bonya o ye dusukun ka ala ɲɛsiranya dɔ de ye o ma ala min ye ala ɲɛsiranya tamasiyɛn dɔ la an na ni maa ɲumanw kanu ye ka tila ka an ka lahudiya k'an b'an sigi ka baro kɛ olu kan an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin o ma lamɛnba ani an filɛba an k'an cɛsiri maa ɲuman kanu fɛ an k'an cɛsiri maa ɲuman ka baro lamɛnni fɛ an k'an damakasi ala la ni maa ɲumanw ye an k'an gulo ala la ka tawasulu kɛ ala la ni maa ɲumanw ye sariya la baasi tɛ a la a dagalen don k'i gulo ala ka jɔn dɔ la ka se jɔn dɔ ma ni o tɛ ala tun bɛ bɛɛ kɛ ciden ou bien a tun bɛ bɛɛ ta ci i yɛrɛ ma munna a ye cidenw ci anw ma walasa an ka gulo cibaw la ka se ale ala ma o tuma alihamudulilayi ala min ɲɛna ma ka sira jira kɛ an na ni ciba a yɛrɛ ka cibabaw ye k'a fɔ an ka gulo olu la fɔlɔ an tɛ ale ala sɔrɔ f'an ka gulo ciba ninnu de la o ye taamasiyɛn o tuma ka tila k'a jira an na Jibirila ka fusamandiya bɛ yɔrɔ jumɛn alakira ta kɔrɔ fusamandiya la Jibirila tɛ alakira sɔrɔ a sɔnni na nka walasa hakili bɛ se min kɔrɔ n'a fɔra ko alakira nana fɔ jɔnni ne y'a fɔ a ye hakili bɛ min ye dɔrɔn Jibirila de y'a fɔ a ye o tuma Jibirila bɛ alakira ni ala cɛ nin de y'a kun ye e ka se k'a faamu walasa e yɛrɛ ka ala sɔrɔ fɛn dɔ tun bɛ alakira ni ala yɛrɛ cɛ n'o ye Jibirila ye o tuma alakira bɛ anw de ala cɛ n'anw ye jɔn ɲumanw don an ni alakira cɛ tabarikala o de la Seku Malamini b'a fɔ an ɲɛna fala nabtaghi lil Mustafa min wasilatin siwa al Mustafa al makhsus minhu bi rutbatin an di wasilati ɲini ka si alakira ma fana kɛra sugandili jɔn min sugandila ka bɔ alakira yɛrɛ la ni daraja ye walasa an ka alakira sɔrɔ an bɛ gɛrɛ alakira kanubaw de la a labatubaw hakika la o ye ala ka jɔn ɲumanw ye an b'o dɔn min ka baro la o ye Alhasani Wage ala ye nin cɛ in sɔn ala ka an sɔn karamɔgɔ lasana kosɔn ala k'an jurumu yafa karamɔgɔ lasana kosɔn ya rabi ala k'an lajɛ ala k'an munya karamɔgɔ lasana kosɔn ala k'an sɔn karamɔgɔ lasana karamɔgɔ sɛgɛna kosɔn ala k'an sɔn ala k'an munya ala k'an kɛrɛkɛrɛ karamɔgɔ lasana karamɔgɔ sɛgɛna kosɔn ya rabi ala k'an sɔn ala k'an lajɛ sɛgɛna karamɔgɔ ala kira kosɔn ala k'an sɔn ala k'an bonya ala k'an lajɛ ala ka saadatu daareni di an ma ninnu kosɔn ni ala y'o di an ma o ye an ka ɲinifɛn ye ala ka hinɛ an na ninnu kosɔn ani an ka bato dɛsɛ ani an ka jurumu caya anw ye jɔn lafilenw de ye o tuma ninnu ye ala ka jɔn kɛrɛkɛrɛnlenw de ye a ye minnu bonya an u labatokun tɛ foyi ye walasa an ka surunya ala la u labatokun tɛ foyi ye walasa an ka surunya ala la o tuma ninnu fana labatoli an'u kanu a bɛ jɔn surunya ala la a bɛ fɛn ɲɛ ye i ka alabato tɛ se ka fɛn min ɲɛ i ye an bɛ kuma kun ala surunya ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ maa ɲumanw kanu b'a bɛɛ ye an bɛ maa ɲuman kanu min na ala k'an sabatilen to ala min na maa ɲuman labato ala k'an nɔgɔya an ma ya rabbi n'ala y'o labatoli nɔgɔya an ma ale Alasani Wage ko Sɛgɛna ka wurudi tali la ko Sɛgɛna ka wurudi tali ye foroba ye a sɛti tagani k'o ye tiɲɛ ye bɛɛ kɔni bɛ wurudi in ta bɛɛ bɛ se k'a ta
sharti tangani o ye cɛ ka kima k'i to a kan o ye kunnajɛ ba ale bɛ ala deli o de la o kuma ya rabbi ne lamɛnbaaw ani ne lajɛbaaw an minnu bɛ kanubaya la maɲuman kanubaya la ya rabbi ni ala ma an da kalandenya kama ala k'an fatu ka sɔrɔ maɲuman ninnu kanu bɛ an na an minnu ni wurudi bɛ an bolo ya rabbi an bɛ fatu don ma k'a sɔrɔ an ye kalanden اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه أسلم أمور المسلمين والوزير وقائد المقاتل المسلمين يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه أسلم أمور المسلمين والوزير وقائد المقاتل المسلمين يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه أسلم أمور المسلمين والوزير وقائد المقاتل المسلمين يسر شيخنا حماه الله ثم استفاه شاكرا إياه ثم هداه ربه وشباه ومن يكيده ردا سكاه فلتجزي عنا بأحسن جزاء يا من به كل الوجود برزه فلتسقنا بسر من كاس صافي الزلال من رحيق الأنصار صل قدر المصطفى عليه وعلى آله وصحبه المقتدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين man baro do juma habisi gawe 20h pile 21h30 amba fa alhamdulillah shirke amba furwe shakena hamala hamaula haidara kabo kinu kofino ni bekwa ma kinu kun shirke alhamdulillah amba fu aka ni dakurunya damadoy antara mogolla sanaka barawuli kofino man nu kabaru nangu kama sigi ka kunyogon kelen san kelen kalo kelen ko kɛ k'u kofɔ antikila wagati yɛrɛ na tuga sɛsa an sera ka dakuruɲɛ damadɔ min sɔrɔ an karamɔgɔ lasana kan wagati natɔw bɛ yen nɔ alhamdulilahi maɲuman n'u ka baro ti ban wa olu ka baro de ka di an b'a fɔ ala ma k'a ni ce sirikɛ k'a fɔ alhamdulilahi a ka nin dakuruɲɛ damadɔ in na alhamdulilahi n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ halisa ka ladɔnniyali kɛ émission maɲuman baro a groupe bɛ yen nɔ ni maa min bɛ fɛ ka yɛlɛ groupe in kan n'i y'an wele yɛlɛnni bi kɛ cogoya min na a bɛ boli cogo min na n'ala sɔnna ma an n'o lasi ma groupe in kɔni bɛ yen nɔ a sigilen don ala ka maɲumanw tɔgɔ la maɲuman bɛɛ kanu b'an yɔrɔ maɲuman bɛɛ bɛ ko fɔ